bela jelen fo ka bela jelen wal ɲuman bi ye juma ye février kalo tile 24 san 2023 ni y'a ka don kibaru waati se bi don kibaru kɔnɔna la ka bɛni Mali ni Burkina olu ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma hukumu kɔnɔna ye dɔgɔtɔrɔ Choguel Kogala Mayiga fo ka taa se ministre damadɔ ma olu kɔni tɛna taamala Burkina an bɛna da don la ka walwali kɔnɔna la ka fɔra kan Menaka sugudonya yɛrɛ o kun ye kunu n'o ye alamusa ye ka bɛn n'o ye taji frère dɔ kɔni bɛ ale tasuma ta an bɛna da don o fana la ka bɔ yen mouvement an b'i kɔ ni ale ni a ma ɲɛma Fatumata Batuli Ɲani olu kɔni bɛ ka halisa jamakulu de compter minnu ni olu bɛ kana fara u ka baaraw olu hukumu kɔnɔna la ka don mouvement an b'i kɔ yɛrɛ kɔnɔna la ka daminɛ Kayi fɔ Menaka an bɛna da don fɛnɛ la ka walawalali kɔnɔna la k'a fɔra k'an bɛ taa jamana kɔ kan farafinna farajɛla kibaruya minnu b'an bolo an b'o olu walawala an ka don kibaru kɔnɔna la ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn i b'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na bi bakurubaw kɔnɔna la dɔgɔtɔrɔ Choguel Kogala Mayiga ale kɔni bilala jɛkulu belebele ɲɛfɛ jɛkulu min ni minisiri 7 ɲɔgɔnna si olu bɛ a kɔnɔ ka taa taamala taama min n'a bɛ kɛ ka ɲɛsin Burkina jamana yɛrɛ kɔni ma k'a daminɛ février kalo tile 23 ka taa bila tile 26 la i b'a ye k'a fɔ minisiri ninnu na Abdoulaye Diop ni ale ka baara bɛnnen bɛ Mali minisiri ani Mali jamana ni jamana wɛrɛ olu ka ko ɲɛɲɛnɛbɔli ma fo ka taa se Abdoulaye Mayiga ma ni an ka kalafili ani marabolo ɲɛmaaya o minisiriso o bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ ale yɛrɛ kɔni bolo u taara taamala taama min ni o ye k'a daminɛ février kalo tile 23 ka taa bila tile 26 la ni waati ninnu kɔnɔna la u ni Burkina maaba caman yɛrɛ kɔni bɛna ɲɔgɔn ye ka daminɛ Burkina olu ka premier ministre la fo ka taa se jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ma ni o ye capitaine Ibrahima Traoré halisa an bɛ to an ka jamana kɔnɔna kibaruya la ka bɛn ni alamisa donya yɛrɛ kɔni n'o ye Menaka ale yɛrɛ kɔni sugu don ye i b'a ye taji feere min bɛ n'a bɛ f'a ma ko dépôt de carburant ale kɔni ye tasuma ta tasuma min taara jamana ɲɛmaaw olu ka laɲini yɛrɛ kɔni kɔnɔna la min bɛ tali kɛ MINUSMA la n'o ye diɲɛ keleyatɔba olu ka bolofara min bɛ Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ka bɛn ni basigi ni bɛn ni kereya ye wa kɔni ɲininiw fɛ u bɛ se ka fɛɛrɛ mun tigɛ yaasa tasuma ninnu a dala bɛ se ka lakuru cogoya min na u ka tasuma fagalaw olu kɔni ye wulikajɔ kɛ ka se ka dankari kɛ tasuma in yɛrɛ kɔni na an y'a fɔ mouvement an b'i kɔ ale ni a ma ɲɛma Fatumata Batuli Ɲani k'a daminɛ Kayi fɔ Menaka malidenw de kɔni bɛ ka fara jɛkulu yɛrɛ kɔni kan i b'a ye k'a fɔ an y'a fɔ mouvement an b'i kɔ a ma ɲɛma kɔni ye Fatumata Batuli Ɲani maa caman olu yɛrɛ kɔni donna tɔn in na waati laban ninnu yɛrɛ kɔni na kɛrɛnkɛrɛnnenya la madame Sissoko Fatumata Touré ni ale ye coordinatrice régionale ye ale kɔni bɛɛla jɛkulu belebele ɲɛma mun ni o taara ka taa Tesalit yɛrɛ kɔnɔna la i b'a ye maa caman olu kɔni y'a laɲini yaasa mouvement an b'i kɔ olu ka baara taabolo hakilina fɛla ka yaasa olu fana ka se ka u ɲɔrɔ kala cogoya min na u ko u bɛ fara mouvement an b'i kɔ yɛrɛ kɔni kan ka bɔ yen Kidalikaw olu yɛrɛ kɔni fana y'a laɲini ka se ka fara mouvement an b'i kɔ kan ka bɛn n'u taabolo n'u ka dɛmɛ n'u ka wale ɲumanw k'olu n'u y'o minnu kɛ jamana k'a daminɛ Kayi fɔ Menaka yɛrɛ kɔni mara la ka bɔ yen halisa an bɛ taa Kayi yɛrɛ kɔni mara la yɔrɔ min na kɔni ni mouvement an b'i kɔ ayiwa ni filanan yɛrɛ kɔni t'a la yen nɔ kurala tuguni commune 5 fo ka taa se village 92 ɲɔgɔnna si ma olu kɔni jɛra ka fara ɲɔgɔn kan ka tugu mouvement an b'i kɔ ale fɛla ni hakilinaw olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɔ halisa mouvement an b'i kɔ a ka baaraw kɔnɔna la nin waati labanw na a ye baara belebelew kɛ o dɔ ye min ye ka se ka baarakɛyɔrɔ min n'o bɛ kalanyɔrɔ min na k'o di yɔrɔ jumɛn n'o ye san muso yɛrɛ kɔni ma o bɛ se ka safinɛ kalan k'o dege yɔrɔ min na o safinɛ kalan de bɛna kɛ sababu ye wa min ye muso caman u ka yɛrɛma hɔrɔnya olu yɛrɛ kɔni bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na ka b'o la balo ka se ka o yɛlɛma k'o kɛ mago ye waati telima yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɔnɔna la a bɛna kɛ sababu ye muso olu bɛna se u yɛrɛ kɔni kɔrɔ ka bɔ yen an bɛ taa min ye Gindimaka ka taa se n'o ye Bole commune de Kouasseni Tisi Ambidedi commune de Djelibu Souena Gadega commune de Karakore Selefili commune de Sahel olu fɛnɛ kɔni ye a bɛ fɔ min ma ko foraji n'o ye jibundon ye o sɔrɔla yenkaw yɛrɛ kɔni fɛnɛ fɛ mouvement an b'i kɔ o fɛnɛ tɔgɔ la yɔrɔ min ye Bole ni o ye foraji yɛrɛ kɔni fɛnɛ n'a bɛ fɔ jibundo o baaraw kɔni daminɛra ka bɛn ni février kalo tile 2 ye a kɛra yen nɔ maa ɲɛmaw yɛrɛ kɔni ɲɛna
an bɛ taa an ka jamana kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tunisie jamana kan olu ka jamana ɲɛmaa Kayid Saïed ale kɔni ye laseli kɛ laseli min ni a bɛ min ye farafinna jamana minnu yɛrɛ kɔni bɛ nɔ ni olu ye golofin ye a bɛ kɛ ka ɲɛsin olu yɛrɛ kɔni ma min bɛ tali kɛ olu bɛ tali min kɛ olu ale ka jamana kan ayiwa o kɛlen bɛ ko caman sababu ye n'o ye bandiya wale ni gɛlɛya jugu yɛrɛ kɔni ye o kama a ye a ka jamana ka se ka o bali n'o ye farafinna golofinma yɛrɛ kɔni na ni kuma in kɔni kɛra farafinna jamana ɲɛmaa kɔni a bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛna maa si den kelen olu yɛrɛ kɔni ma se k'a yɛrɛ k'a fɔ ko olu bɛ wale ninnu yɛrɛ kɔni kɔ o ma bɔ jamana ɲɛmaa Kayid Saïed a tila ka laseli wɛrɛ kɛ laseli min kɔnɔna la a b'a fɔ ale bɔlen filɛ ka min kɛ nin farafinna jamana ɲɛmaa tɔw yalima olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ u bɛna se ka nin ɲɔgɔn kɛ wa min ye ka se ka balili kɛ ayiwa ale ka jamanadenw walima jamana wɛrɛ ma n'o tɛ o jamanadenw ye olu bɛ se ka bali cogoya min na ka taa olu ka jamana kan. L'Amérique jamana olu ka kiiri tigilamɔgɔw kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka yɔrɔ min bɛ n'a bɛ fɔ o ma ko Chicago olu ye kiiri wɛrɛ tigɛ tuguni kiiri min n'a bɛ kɛ ka ɲɛsin u ka dɔnkilidalaba min ni ale yɛrɛ tɔgɔ de ye R. san 56 hali n'o y'a sɔrɔ waati tɛmɛnlenw na kiiri min tun b'a kɔ kan o kɔni o kiiri tigɛra san 30 kaso o kɔni o bɛna di a ma bari ka d'a kan cɛ ni musoya waleya jugu dɔw a kɛra o sira fɛ o kɔni kɛra sababu ye san 30 kaso o kɔni dira ma nka ka fɔlɔ kan Chicago olu ka kiiriso fana ye kiiri wɛrɛ dayɛlɛ o kiiri min dayɛlɛna o taara ka ɲɛsin a bɛ fɔ wale min ma ko pédopornographie ni o ye cɛ ni musoya yɛrɛ kɔni ta fanfɛla ye minnu ni olu b'a kɛ sɔrɔla ayiwa kɛrɛnkɛrɛnnenya la nin bɛ ta ka ɲɛsin denmisɛn fitininw ma minnu ni olu si yɛrɛ kɔni ma san 18 sɔrɔ a sɔrɔla o ko yɛrɛ kɔni fana la o kiiri fana baara kɛra o ye san 20 ka se ka o yɛrɛ kɔni k'o fana di a ma. Diɲɛ kɛlɛyatɔnba an bɛ taa ale ka sira kan n'o ye Nations Unies ye i b'a ye k'a fɔ olu kɔni ye fɛn min ta a bɛ fɔ min ma ko résolution o de ye ka se ka dala sumusumuni kɛ jamanaw la minnu ni olu yɛrɛ kɔni b'a fɛ kɛlɛ min bɛ ka kɛ Ukraine ale ni Russie yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa an b'a la an t'a la ani minnu y'u yɛrɛ minɛ olu bɛ se ka dɔn cogoya min na i b'a ye k'a fɔ jamana caman olu kɔni y'u kan bɔ jamana mun kɔni y'a yira k'a fɔ Russie ka ni kɛlɛ dabila n'o ye Ukraine jamana yɛrɛ kɔni kan o bɛ t'i jɔ jamana 140 ani kelen na jamana mun ko olu yɛrɛ kɔni b'a fɛ Russie ka taa ni kɛlɛ in ye o ye jamana 7 ye jamana minnu y'u yɛrɛ minɛ o ye jamana 3 ye nka jamana 7 minnu ye jo di Russie jamana yɛrɛ kɔni ma o jamana 7 na Mali anw ka jamana o yɛrɛ kɔni o fɛnɛ b'o la ni ne fɛnɛ bɛna dan sigi an ka bi don kibaru la tuguɲɔgɔnkɔ min n'a b'o kɛla ni anw ye ka se ka olu yɛrɛ kɔni caya ja ninnu k'olu cari diɲɛma bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ cogoya min na an b'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ ala ka an ka jamana lakana